Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de mankan na. Nin y'aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma, a y'aw bisimila aw ka donkibaru kɛnɛ kana na. Bi donkibaru kunnafoni bakurubaw la, an bɛna kuma Segukaw fɛ yen nɔ, musow ani npogotiginaka minnu ni dankari bɛ ta ka da u kan k'u ye muso ye, fɛn min ye so belebeleba sɔrɔla olu ye waasa u bɛ se ka u kunkow fɔ ye cogoya min na. An na kuma o kan bi donkibaru kɔnɔna na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an na taa Kulukoro ani Kucala, kalo min ni o kɔni sɔnnɔbila la waasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn ka o kɛlɛ, o baarakuncɛ baaraw kɔni kɛra ni marabolo fila kɔnɔna na. An na kuma o fana kan bi donkibaru kɔnɔ. Ninnu de ye bakurubaw ye, dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni, an bɛna walawalaliw kɛ aw ye. A y'aw danse donkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de mankan na. Tibarikala, a y'aw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kana na. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na, Segukaw fɛ yen nɔ, paraɲɛba kɛra waasa ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma, maa minnu ni dankarila u la k'a da u kan k'u ye npogotiginin ye walima k'u ye musolakaw ye. So belebeleba kɔni jɔra, so min ni u bɛ se ka na u kunko fɔ o so in kɔni na. A welela ko yɔrɔ lakananen, n'an k'o ma nansarakan na espace sûr. Nin so belebeleba in, ale kɔni sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka nin muso kofɔlenw ka se ka u lakana, k'u lamɛn ni ka u bilasira. Fɛn min ye musaka min donna nin so in jɔli la, o bɛ taa min ye sefa wari miliyɔn 60 bɔɲɔgɔnko la, min kɔni baaraw nun donna baɲumankɛ tɔn fila kɔni fɛ, ni o ye IEDA Relève ani min ye Fonds des Nations Unies pour la population UNFPA. Ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ɲɛnamaya ko 30nan, o baarakuncɛ baaraw kɛra Kulukoro ani Kucalakaw kɔni fɛ yen nɔ. Min kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ni dɛsɛ b'u la jamana kɔnɔna na, ni ka se ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na ni k'u kala ɲɔgɔn na. Fɛn min ye nin baarakuncɛ baara in kɔni kɛra marabolo fila in na, ni balo di ani minɛn dɔw ka o ta k'a di maaw ma, maa minnu ni dɛsɛ bɛ u la. An ka jamana kunnafoni kunkurunw la, an b'o daminɛ Bamakɔ yan nɔ. Croix-Rouge malienne maaw, olu kɔni n'u dɛmɛbaa jɛkulu ni o ye Danish Red Cross ye, olu ye min ye kɛnɛ belebeleba sigi min kɛra novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la san 2025, waasa ka se ka dɔ fara u ka cakɛlaw ka dɔntaw kɔni kan. A kɛra projet hukumu kɔnɔ, projet min ni a bɛ wele ko Pathway to Protection. Fɛn min ye u ye baara min kɔni ta ka ɲɛsin u ka tɔndenw kɔni ma, o bɛ tali kɛ ka se ka u kalan min ye lakanani ani ka muso ani cɛw ka hakɛw kɔni damakɛnya ani dɛnkɛrɛfɛ o kɛlɛli, ani fana dankari min bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ cɛnimusoya kɔni sira fɛ, ka se ka o fana bali. U y'u kalan o baaraw kɛcogow la, ani fana ka se ka min ye cɛsiri ka se ka o baaraw ɲɛ jira u la. U ka nin wulikajɔ belebeleba in kɔni senfɛ, a y'a jira k'a fɔ ko Croix-Rouge olu kɔni haminako de ye ka se ka buna adamadenya ka se ka o de bila fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sanfɛ u ka baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na, waasa maaninfinw danbew ka se ka o kɔni tanga ni ka baaraw kɔni dayɛlɛ maaw ye ka se ka lakana ko o sabati. Orange Mali olu ka baɲumankɛ tɔn ni o ye Fondation Orange Mali ye, u kɔni ye min ye dɛmɛ, u y'o kɛnɛ sigi alamisa don novembre kalo tile 13 san 2025, ni o ye san o san u bɛ nin kɛnɛ kɔni sigi ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin jamanadenw ma. A kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana kɛnɛyako ani buna adamadenya dɛmɛ minisiri ni o ye médecin colonel major Asa Bajalo Ture bolo. Fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na, u ye a sigi min ye kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ale ɲɛnamayali kɔni hukumu kɔnɔna na. U ye min kɔni don musaka la, o bɛ taa sefa wari miliyɔn 70 bɔɲɔgɔnko kɔni na k'a ɲɛsin jamanadenw ma, sɛgɛn bɛ maa minnu kɔni na. O minɛn dilitaw la, min ye balo ka taa se kalanden minɛnw ani ka u bolo don ca la min kɔni bɛ nafa lase u ma, fo ka taa se maa minnu kɔni bɛ yen ni taa ni ka segin ka gɛlɛn u ma, ka minɛn di olu ma min b'u ka taa ni ka segin kɔni nɔgɔya, ka se ka min ye katakatani motoni sen saba ka o kɔni ta ni k'a di dugu dɔw kɔni ma. Fɛn min ye ani ambulance motolamaw min min kɔni dira dɔgɔtɔrɔsow ma, dɔgɔtɔrɔso minnu ni u yɔrɔ ka jan, waasa ka se ka dɛmɛ ka o ɲɛsin jamanadenw kɔni ma. Min ye Orange Mali, a ka nin baɲumankɛtɔn in, u kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye nin baara ninnu kɛkun de ye ka se ka jamanadenw kɔni lafiya, min ye kɛnɛyako, kalanko ani fɛn kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ ale kɔni nasiraw kɔni fɛ. An ka jamana kɛnɛyako minisiri, ale kɔni ye foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin min ye Orange maaw kɔni ma, ni ka tila k'a jira k'a fɔ min ye baɲumankɛtɔnw, olu kɔni ka u cɛsiri waasa ka se ka dɛmɛ k'o ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ, barisabu ko n'i ye maa kelen kɔni dɛmɛ musakako ta fan fɛ, a ka se ka wuli k'a jɔ a yɛrɛ ye, ko o fana bɛ se ka maa wɛrɛw kɔni dɛmɛ don n'a nataw la, o tigiw fana ka se ka u yɛrɛ ta. A baarakuncɛ baaraw kɔni kɛra ni ka min ye ja dɔw kɔni cari, ni ka se ka kɛnɛ in ka se ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan, ni ka donbolo ka o kɛ ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Jɛkulu min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma, ni o ye PAM ye, u kɔni sen donna ɲɔgɔn ye belebeleba la, ɲɔgɔn ye min ni o kɔni bɛ sigi an ka jamana kɔnɔna na, ka se ka jateminɛw kɔni kɛ waasa jamana ale baloko bɛ se ka sabati cogoya min na, waasa ka se ka buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw ka se ka olu kɔni bilasira ni kunnafoniya jɔnjɔn kɔni ye. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, u ka nin sigi in kɔni senfɛ, u sera k'a ye k'a fɔ min ye yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen ni tɔɔrɔ bɛ olu kɔni kan, u y'o yɔrɔw u sera ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ, ani fana dɛmɛ kan ka ta ka gwa minnu kɔni sɛgɛrɛ teliya teliya la, u y'o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ, ni ka tila ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan waasa maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni u bɛ gɛlɛya la waati la, waati min ni balokɔrɔ banna kura o ma mɔ fɔlɔ, ka se ka o tigilamaw kɔni dɛmɛ. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, u ka nin ɲɔgɔn ye belebeleba in, a kɔni kɛra sababuya ye ni ka a jira k'a fɔ min ye san 2025 o kalo saba laban, ka se ka o jatedenw kɔni jira. Min kɔni senfɛ, a yera k'a fɔ ko min ye u ka jateminɛ sera ka kɛ sababuya ye ni ka dɛmɛ lase maa minnu ma, o maa hakɛw u y'olu kɔni dantigɛ maa 900 bɔɲɔgɔnko, ko olu de kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ min ye baloko ale kɔni fan fɛ, ani nafolomugu ka u kɔni bila u ka kɔntiw la, u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, min ye maa 470, ko olu de fana dɔ farala olu ka baarakɛtaw n'u ka sɔrɔ kɔni kan, sɛnɛ, baganmara ani mɔni ani min ye jɛgɛ mara olu kɔni senfɛ, waasa u ka sɔrɔ bɛ jidi cogoya min na. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, PAM a kɔni ye nin dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw kɔni ma, u kɔni ka wulikajɔ ye k'an ka jamana n'a dɛmɛbagaw ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don, waasa yiriwa badabada, dɛnkɛrɛfɛ ani jɛlenya baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na, u ka se ka ji di an ka jamana kɔnɔ. Baɲumankɛtɔn AMSODE n'a dɛmɛbaajɛkulu NRC, u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Koro ale dugu dɔ kɔni ma, ni o ye Geru ye, ni ale kɔni bɛ Kopropɛn ale kɔni komini kɔnɔna na. U ka dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ sɛnɛkɛminɛnw kɔni na. O taara ka ɲɛsin ga 100 bɔɲɔgɔnko kɔni ma, minnu ni seba tɛ u ye, minnu cɛma muso 27 ani cɛ 73, olu de kɔni ye dɛmɛ ninnu kɔni sɔrɔ. A kɛra u ka projet hukumu kɔnɔ, projet min ni o kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ sabati waasa jamanadenw bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ musakako ta fan fɛ, ni ka se ka min ye dɛnkɛrɛfɛ ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, yiriwa badabada o ka se ka sabati. Nin wulikajɔ belebeleba in, a musaka kɔni bɔra min ye Norvège ale kɔni ka lasigidenso kɔni kunna. U ka dɛmɛ ninnu kɔni kɔfɛ, u wulila ni ka taa u ɲɛ da min ye baarakɛlenw kɔni kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaradege min kɔni kɛra ka se ka o kɔni taabolo kɔni jateminɛ, ani fana min ye foro minnu ni o kɔni kɛra an ka jamana cikɛlaw ka kalansow kɔni fɛ, ka taa u ɲɛ da a kan, sɛnɛ ale taabolo bɛ cogo di, ani fana ka se ka hakilina falen falen kɛ ni cikɛlaw kɔni ye, waasa u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ kura minnu kɔni di u ma sɛnɛ nasira fɛ, a b'a la ka nɔbɔ walima a t'a la ka nɔbɔ, ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ. O fana tɛmɛnen kɔfɛ, ka se ka u dɔn cikɛla ninnu mako bɛ mun ni mun na, waasa ka se ka olu kɔni dɛmɛw lase u ma. Fɛn min ye maa minnu kɔni garijɛgɛ donna ni dɛmɛ ninnu na, u ye foli ani waleɲumandɔn u y'o ta ka dɛmɛ dibagaw kɔni sɛgɛrɛ, ni ka tila ka a jira k'a fɔ fɛn min ye dugukolo labɛnko ɲuman nafa min bɛ o la an ka sɛnɛ yiriwa la, ka se ka olu kɔni dankɛnɛmaya, ni ka a jira k'a fɔ ko jɔdaba de bɛ nin dɛmɛ in na. An bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la. An b'o daminɛ Afganistan, ko an bɛ waati min na ko sisan, min ye kɔngɔjugu ko o kɔni donna Afganistan ale kɔni jamana kɔni kɔnɔ, ka sababuya kɔni kɛ musaka ale kɔni dafirili ye u ka jamana kɔni kɔnɔna na, ani jamanadenw olu ka taa ni ka seginw ni ka bɔ u nɔ la ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛw la, ani diɲɛ kɔnɔ jamanaba minnu bɛ dɛmɛ kɛ, dɔ bɔli o dɛmɛ la, o fana kɔlɔlɔ o yɛlɛla Afganistan kan. An bɛ taa RDC, u ka jamana woroduguyanfan ani kɛɲɛkayanfan kɔni fɛ, ni o kɔni ye Sud ani Nord Kivu kɔni ye. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, u ka kɛnɛyasow kɛmɛ kɛmɛ sigi la, ko 80 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni ni fura dɛsɛ bɛ u kɔnɔ, ko o kɛra sababuya ye ni ka fɛn min ye gɛlɛya jugu ka o kɔni don u ka jamana ale kɔni kɛnɛya taabolo kɔni na. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, ko kɛlɛ o kɔni kɛn bɛ sababuya ye ani musakantanya ni ka dɔ kɔni fara min ye RDC ale kɔni ka gɛlɛyaw kan. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka jateden min kɔni bɔra, a jirala k'a fɔ ko maa 250 miliyɔn bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la san 10 laban in kɔni kɔnɔna na, ka sababuya kɔni kɛ kasara ani waati yɛlɛma ani min ye tali kɛ ja ani fɛn min ye ko o de kɛra sababuya ye ni ka se ka waati yɛlɛma ka o gɛlɛya kɔni ka o lase jamanadenw kɔni mɔ. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, o jatedenw kɔni b'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛw kɔni ma kɛ min ye don n'a nataw la, gɛlɛyaba o de ɲɛsin bɛ diɲɛ mɔ. An bɛ taa Siri ale kɔni jamana kɔni kan, ko maa 16 miliyɔn n'a kunkanfɛn, ko olu de mako bɛ buna adamadenya dɛmɛ la san 2025 kɔni kɔnɔna na. Ko kabini Bashar Assad ale kɔni ka fanga kɔni dafirila, maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni kun bolila a ka fanga ɲɛ, olu segilen ka na u ka jamana kɔni kɔnɔna na, k'u kɔni nana sɔrɔ u ka jamana a kɛnɛya ko kɔni a dafirin bɛ, min ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni jiko dɛsɛ bɛ u la ni waati kɔni na. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, ko maa 670 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la k'a daminɛ san 2024 ani san 2025 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye ko ji sɔrɔli o kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Siri jamanadenw kɔni kan. An lamɛnbaaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Nin de bɛ dan sigi bi don kibaruw la min kɔni lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ. Maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la, o ye Salimu Jara ye. A k'an bɛn waati wɛrɛw la, buna adamadenya ani yiriwa arajoso HD FM don kibaru kɛnɛ kan. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HD FM de mankan na.